Asa ne ko an ka ko nin i y'a bila da jumɛn na de? Ee ne ma fɛn ye ka ne kɔnɔ. Ah mais i mɛnna la o. Ee n kɔnɔ sa wagatini kunkurun ne de m'a fɔ ko n'a kɛra min ye ne b'a f'i ye. Ah mais ne y'i kɔnɔ ka dɛsɛ komi e tɛ ka jaabi di don o don i b'a fɔ i bɛ jaabi di don o don i tɛ ka jaabi di i tɛ ka jaabi di. N bɛ jaabi d'i ma mais e ka ne kɔnɔ tile filanin na n bɛ jaabi d'i ma. N'a kɛra cogo min dɔrɔn n bɛ jaabi d'i ma. Ah sinon furu wagati de bɛ mɔgɔ la dɛ. O ye tiɲɛ ye furu wagati de bɛ mɔgɔ la o ye tiɲɛ ye. Ne b'i kɔnɔ ne tɛ taa fɛ ka muso wɛrɛ furu n'e tɛ. Wa ni ne min ye sɔrɔ fana n tɛna muso wɛrɛ furu ne tɛ foyi cɛ kana dɔrɔn. Ayi n'a fɔ n ka mɔgɔ bɛɛ hali ne tɔnɔ Salifu n'a fɔ Salifu yɛrɛ y'a compris. Ko n'i fura dɔn n'i ye jaabi di ko ne ka taa wari bɛ to ka taa woro d'a ma. N'Ala sɔnna ma n bɛ jaabi d'i ma. Eh ça va? Ça va? A bɛ cogo di? Kɔri baasi tɛ? Baasi tɛ yen. Eh cɛ ça va? Donc nin y'i taatɔ ye quoi? Voilà. Eh Asa a kɛra cogo di? Eh nin ye jɔn ye? Ni an ka dunankɛ min nana o don o de ta. Eh nin bɛ min? A filɛ Salifu ka yɔrɔ la. A bɛ Salifu ka yɔrɔ la sisan n'o ye. Ah. Asa u bɛɛ tun sa an ka kuma kɛ bani. Eh ne m'a fɔ k'e ka ne kɔnɔ sa. Nin ko in tɛ taa pressé pressé la n kɔnɔ. I y'a mɛn e bɛ yan ne bɛ yan n'a kɛra cogo min an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan. Aa komi waraso kalama de ka di ne yɛrɛ ɲɛ b'a la i bɛ cogo min na i dafalen don sa i falen don mɔgɔ wɛrɛ kana taa ɲagami quoi. I m'a ye wa? O b'i kunna sa. Ko de? O b'i kunna. Nin tɛ n janfa ka ban. E kelen dɔrɔn nin ne ta ye. An tile. An tile. Awa an tile. Se. Ça va? Ça va. Kɔri baasi la? Baasi foyi tɛ yen. Ee jɔn don? E nana ci dɔ la? Aa awɔ. Komi i ye dunan ye sigida la yan. Ne kun tɛmɛna ka na foli bila i la. Ah ok a diyara n ye. Foli diyara n ye. Awɔ. Foli diyara n ye. E yɛrɛ tɔgɔ? Ne tɔgɔ Aisha. Awɔ. Diyara n ye vraiment. I ni baraji. Ne tɔgɔ don e yɛrɛ tɛmɛna ka ne sirakun na ne ni Amadu kun jɔlen kun don. Wayi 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 e ni Amadu de kun don? Awɔ kɛ. N y'a faamu olu de ye n dɛmɛ ka yɔrɔ ɲini ka di yan. O ma i kelen de bɛ yan? Awɔ n kelen de bɛ yan nɔ. Ee o ma i bɛ tobili kɛ cogo dɔw la? A ka nɔgɔ ala fɛ. Ee. Aa. E yɛrɛ dun e furulen don wa? Ee ayi ne ma furu fɔlɔ koyi. Ne ma furu fɔlɔ. Ee walayi ne ma furu fɔlɔ koyi. Mais n bɛna kuma dɔ f'i ye n'a tɛ k'i ma baasi ye. Bon maintenant i bɛ se ka i bɛ to ka bɔ i bɛ to ka fini dɔw don ba dɔw don walasa ka i fa ninnu datugu. Ne kɔni hakilina don dɛ an tɛ ɲɔgɔn dɔn o ye ne ka hakilina ye a bɛ dépend e yɛrɛ la n'a kɛra i ma baasi ye i bɛ yafa n ma. Ayi olu tɛ baasi ye. Ee olu tɛ baasi ye n'o kɔni o tɛ baasi foyi n'Ala sɔnna ma n bɛ n'a changement don a la. Problème t'a la. Olu diyara n ye ni baraji. Aa ne bɛ sira ɲini fɔlɔ. E yɛrɛ tɔgɔ? Ne tɔgɔ ye Saka. Saka. Ee ne bɛ sira ɲini fɔlɔ. Ok k'an b'o la. Awɔ. An ni sɔgɔma. Aw ni sɔgɔma. Aïcha. Han? Ça va? Ça va. A kɛra di? Ee, ne kun nana dumuni dɔ de d'i ma. Aa, n kɔnɔ n kɔnɔ ka sɛ de n ka sɛ. Ee, yɛrɛ bil'o la. Ee. Hɔn, i sigi, i sigi. Jɔ, wuli, i sigi. I sigi. Cɛ, e y'i yɛrɛ bil'o la. Ee, olu tɛ ba la sa. Awɔ kɛ. A diyara n ye, ni baraji. Baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen nɔ. I yɛrɛ dun? Baasi foyi tɛ yen nɔ. An tɛ don suma na, ne sigilen bɛ sɔgɔmada fɛ tile la yɛrɛ. Ee, a ka ɲi. Nɛnɛ don. A ka ɲi. Awɔ, a ka ɲi. Ok, n y'a faamu. Awɔ. Baasi t'i la kɔni? Non, baasi foyi tɛ n na walayi. Non, nin diyara n yɛrɛ de. N yɛrɛ kun sigilen don kɔngɔ dɔɔni kun. Ee. Walayi. Aa, o ɲɛna. Yɔrɔ ne ka bi fini kɔni, nin ɲɛna kɔni. Aa, wayi, nin. Nin ka fisa. Nin dɔ in tɛ kelen kɔni. Ok. O diyara n ye. Aa, ne yɛrɛ bɛ fɛ ka ɲininkali dɔw k'i la. I n'a fɔ jumɛn? Aa, ne ni dɔ de bɛ furuko kuma dɔ la yen. Aa, a tigi bɛ ne da la ko ne ka jaabi d'a ma. Mais ne kɔni ma jaabi sɔrɔ ka d'a ma fɔlɔ. A kɔni bɛ n kɔnɔ ka jaabi d'a ma, mais ne kɔni ma jaabi kɔni d'a ma fɔlɔ. Non, mais e kun tɛ fɛ ka jaabi d'a ma, a kɛlen ka kuma fɔ e ye, e ye mun fɔ a ye? Aa, ne ma fɛn fɔ a ye, ne ko a ma n k'a k'an kɔnɔ. N ko wagatinin kunkurunin ko n bɛ jaabi ɲini ka d'a ma. Mais e yɛrɛ bolo e kun bɛna jaabi jumɛn d'a ma? Aa, a kɔni ko kɔni bɛ yen. Ko in kɔni a ma ne kunkolo minɛ kosɛbɛ, mais a kɔni tigi b'a sɛbɛ la. Mais a y'a fɔ wagati min, a kun bɛ e kun a kun bɛ e kunna wa? A kun ka di e ye? A kun ka di ne ye, mais sisan ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn fɛn fɛn yɛrɛ de kɔni bɛ ne san na ma. Bon. Ne kɔni bɛ se ka mun fɔ o la, aw de bɛ ɲɔgɔn dɔn. I b'a essayer sani k'a tigi la munumunu ten nɔ, a kana n'a jigi da e kan ten. I bɛ kuma a fɛ joona. I bɛ kuma a fɛ joona, donc n'aw bɛnn'a kan cogo min na. Ale bɛna jigi da e kan. A bɛ se ka kɛ a b'a dɔn k'a fɔ k'e bɛna fɔ ko awɔ, mais e hakilina falennen don sisan, a t'o dɔn. Donc i bɛ kuma a fɛ joona quoi. A ko nin ye ne ka hakilina ye. N'a kɛra cogo min, o ma e yɛrɛ dun, e ma furu kɛ fɔlɔ de. Bon, non, ne ma furu kɛ fɔlɔ. Ah, mun na? Bon, ni mɔgɔ de ma bɛn fɔlɔ. Bɛɛ ni bɛnban tɛ, ni mun bɛnna dɔrɔn, n'o de bɛ taga. Ee, e ni bɛnbaga ma bɛn? Donc ne bɛnbaga de ma bɛn fɔlɔ. O ma e ni ne dun? E ni ne ka couple tɛ se ka taa. O fana ye ko wɛrɛ ye. Ee, ko wɛrɛ? Ko bɛɛ n'a cogoya don. N'Ala ye mun latigɛ don min, o bɛ kɛ. I t'a to n ka ji d'i ma? Ee, walayi minɔgɔ tɛ n na. Ne yɛrɛ bɛ fɛ ka sira ɲini. Ahan, n y'a faamu. K'an bɛn koyi. Awɔ. Ah. Eh, Amadu. Kana fɔ ko Amadu dɛ. E kun taara min? Ne kun taara min wa? O fana ye mun kuma? Ala cɛ, nin y'a siɲɛ saba ye ne bɛ ka fɔ e ka du kɔnɔ yen. Su fɛ ne bɛ taa ne t'i sɔrɔ yen. Tile fɛ ne bɛ taa ne t'i sɔrɔ yen. E bɛ mun yaala la yen? Eh, Amadu, a faamuya sa. Foyi tɛ yen sa. Foyi tɛ cogo di ne kan ka taa baro la e fɛ don wagati min na e man ka ci wɛrɛ bila o cɛ o senkɔrɔ sa o man ɲi o n'i taara fana fɔ n ye. Amadu ni n taara fɛnɛ k'a f'i ye o fɛnɛ ye mun kuma ye. A mais e bɛ ka nɛgɛ o. I bɛ ka munumunu. Ne t'i nɛgɛ a faamuya dɔrɔn ne t'i nɛgɛ e ne b'i nɛgɛ mun na. Non ni man di ye o. Kana dimi sa. I ko de. Kana dimi. Fɛn wɛrɛ kana fɔ i kɔ yen dɛ. Ayi i tɛ fɔ n kɔ. I bɛ su labɛn n bɛ taa baro la. I k'an kɔnɔ dɛ. N ka nin ye yɔrɔ wɛrɛ la bilen dɛ. I bɛ an kana bɛn kari kɔnɔ tuguni. N y'a mɛn o tɛ baasi. I jija n k'i sɔrɔ so yen. N'i ko tɛ problème t'a la. An bɛ taa te daga sigi san. Cɛ n ko a bɛ se nɛgɛli kan. Wala i jija i kana na ne kala dɛ. I bɛ se ka ɲamaku ni i b'i tɛgɛ ka kɔfin dɔɔni k'a la. Muso ɲuman na. Bi se wa. A bɛ k'a dan de. An bɛ o la. Wala i bɛ taa sɔn i tɛ sigi. Wayi wayi. Saga, cɛ a bɛ cogo di? Amadu a cogo la. Baasi la? A ma la tɛmɛ. A bɛ komi i nana an ka dugu la kɔri i ma sɛgɛn dɛ. Non, ma sɛgɛn foyi. A ka dugu a ka fisa. Yɔrɔ saga o ɲɛna. A tɛna mɛn n bɛna segin o. Yɔrɔ fɔ dɛ. N taara dugu wɛrɛ la fo n bɛ ka dugu lajɛ kelen kelen. A kɔni ye o ye a bɛ yaala la jamanaw fɛ ka taa dɔrɔn. E m'a fɔ k'i fari nɔrɔ. N ko bala ne yɛrɛ kun mɔgɔ b'a fɛ ka ci dɔ f'i ye. Tiɲɛ ko ne bɔra muso dɔ de nɔfɛ yan. Furuko la yen a ko debi wagati ko awɔ k'a bɛ ne fɛ ne k'a ma n ko dalakan ka gɛlɛn dɛ n'i bɛ ne fɛ ne fana b'i fɛ n t'i fɛ mɔnɔ ko la de n b'i fɛ furu yɛrɛ yɛrɛ la sunna farida ko awɔ k'a bɛ ne fɛ mais tile filanan ne yɛrɛ ka jateminɛ a bɛ ka yɛlɛma don a la dɔɔnin quoi fɔlɔ ne tun bɛ taa baro la fɛ yen n kun b'a sɔrɔ yen mais sisan ne taa o taa su fɛ n t'a sɔrɔ tile fɛ fana n t'a sɔrɔ ne b'a fɛ a ka di n ye komi aw ye jamana caman kɛ e ma i k'an bilasira de o de kun ka di ne ye quoi. Bon, dɔw ka ko dɔ tɛ dɔn ka ban dɛ. Yɔrɔ. Déjà n'a ko e yɛrɛ b'a dɔn a kun b'a la a daminɛ yɔrɔ. A kun b'ale la. Wala ne kun ka d'a ye kosɛbɛ yɛrɛ de. Mais falen nana don ko la. O kɔrɔ b'a jira ko wɛrɛ b'o kɔnɔna na. Mais i b'a essayer ka a nɛgɛ nɛgɛ. Kana ta ni dusu ye dɛ, sinon i bolo b'a bɛɛ jɛ. N y'a faamu. I y'a faamu o to ka sira bila kuma dɔ. N'u ye sira bila i b'u nɛgɛ nɛgɛ k'u kɛ ka sira ta. N'i y'a kɛ ni dusu ye dɔrɔn a bɛɛ tiɲɛna. I y'a kuma tiɲɛ. Wala i bɛ kuma n'a ye k'a nɛgɛ nɛgɛ ka kuma n'a ye k'a n'a hakili fara ɲɔgɔn kan. N'Ala sɔnna. I y'a faamu. N y'a faamu. A ka muso in fo n ye dɛ mɔgɔ ɲɛnamaba yɛrɛ. Ii Saga. Aw ka jamana tɔ ninnu bɛ cogo min na yan an fɛ ka jugu n'o ye. Muso ɲɛnama badenba de b'an ka dugu na yan. A caman. A bɛ to ka na dumuni di ne ma kuma bɛɛ. Walayi Ayisa. Ayisa. Walayi i donna ne ni i tɛmɛna ka mun to ne tɛmɛna ka. Ne ni mun to gudɔrɔn da la yen. An ka yɔrɔ kari kunna. An ka yɔrɔ kari kunna Ayisa walayi don o don a bɛna dumuni di ne ma. I wuli ka di ne ma fɛn bɛɛ. Saa sufɛ ou bien tile fɛ. Tile fɛ a bɛ na sufɛ a bɛ na. Saga. Walayi mɔgɔ ɲɛnamaba don quoi. Non ale yɛrɛ fɛ ne tɛ ka dumuni yɛrɛ san sisan. Saga ne bɛ taa quoi. Sira. Ne bɛ taa. Cogo di la. Saga ni ne ma taa sisan ne ɲɛ bɛ jiwoyo dɔ natɔ la. Ni ne ma bolo ka taa dingɛ bɔgɔ bila a ɲɛ a bɛ sɔn ka dugu ci. O mun kɛra ala astafurula mun kɛra. Saga. Saga ayi Saga ne bɛ taa. Amadu. N ko ninnu. Amadu. Mun kɛra? Hali ka don an ka du kɔnɔ. N tɛ don. Ne y'a ka du kɔnɔ ko mun kɛra? Ne y'a ka duden dɔ ye wa? E fɔ ko e bɛ ko min na ko ne t'a kalama de. Ko jumɛn? E dun tɛ sabali. Ko jumɛn? N'a fɔra ko e ni Ala cɛ ne ni e bɛ furuko kuma la e bɛ Ala minɛ ka dunankɛ nani tile fila a tɛ tɛmɛ o kan e k'i digi o bolo yen. So kɔnɔ e bɛ se b'olu ka d'a ma. Su ni tile e bɛ taa dumuni di dunankɛ. Ayi jɔn fɛ yen. I tɛ bɔ n kɔnɔ wa? Mɔgɔlankolon e fɛ ko ne t'a kalama. Dunankɛ yɛrɛ b'a f'i ye ko e maa ɲɛnama ye don o don k'e bɛ taa ni dumuni ye. A ma kɛ? A faamuya dɔɔnin sa. K'a faamuya cogo di? K'a faamuya cogo di? I dakili sɔrɔ. Han? Dunankɛ nalen e n'a cɛ mɔgɔ min tɛmɛtɔ e bɛ t'i digi o bolo yen o bɛ ɲini k'i kɔnɔ funu. Ne yɛrɛ. Olu tɛ ba la sa. Fɛnɛ k'a fɔ. I b'a fɔ ne ma ko olu tɛ ba la. Han? A ser'o bɛɛ ma. An tɛmɛna yen kan. Ayi a ser'o bɛɛ ma. An tɛmɛna yen kan. Wa n y'a kɛ n y'a jɛ e ko cogo di? I y'a kɛ i y'a jɛ. N y'a jɛ. I y'a kɛ i y'a jɛ. N y'a kɛ n y'a jɛ. Ne ma i y'a kɛ i y'a jɛ. N y'a kɛ n y'a jɛ. N y'a kɛ n y'a jɛ. Mɔgɔlankolon ta tiɲɛni. Awɔ. I n'a cɛ dunankɛ nabali hali mɔgɔ min ma siyɔrɔ yɔrɔ sɔrɔ ka taa bɛ taa ne siyɔrɔ ɲini ka di dunankɛ ma. Awɔ o bɛɛ ka ɲi. N'a fɔra e bɛ tila ka taa i digi o bolo yen o bɛ ɲini k'i kɔnɔ funu. Awɔ o bɛɛ ka ɲi. Su ni tile i b'u bolo yen. Awɔ. E bɛ se olu ka d'a ma. N y'a jɛ. E bi e kun tɛ sɔn ka fɛn kɛ ne ka te la. Dunankɛ ka te la i bɛ fɛn bɛɛ k'a la. Awɔ. Ne y'a fɔ e ko ne ka te la. Maa bɛɛ kɛ dunankɛ ta la bari dunankɛ de ka di ye. E ko dunankɛ de ka di ye. Awɔ. Dunankɛ de ka di ye. O de ka di ye. A tubakɔrɔ dama fila don ni min ka muru da jɔrɔ o bɛ tɛmɛ nin ye e ko cogo di? I b'o de fɔ ne ma. N b'a fɔ hali sini. Hali sini n b'a fɔ. Safɛ ne panna jigin kelen ye. Ne ka wari e bɛ ne to o de. Ee n'i ka wari don ne bɛ se k'i ka wari d'i ma koyi. I ka wari ma taa wari jan koyi. N ka wari di yan. Ne ka ne faw nana n b'i ka wari minɛ ka taa d'i ma. Ne faw nana. Ne min yɛrɛ ko ma daminɛ o n'o kuma caman. Ne ye wari di e fa de ɲɛna. Ne ye n ka wari di e fa de ɲɛna ne y'a di e ba de ɲɛna. E m'a fɔ k'i ka wari e dan t'i ka wari ya. A ka ɲi e y'i ta kɛ o. E ka munumunu ka don so kɔnɔ sa sani k'i jɔ kɛnɛma kuma caman na. Ne ka don so kɔnɔ ne y'a ka du kɔnɔden dɔ ya. E tɛ se ka kɛ n ka du kɔnɔden o. E y'i ta kɛ o. Ni yɛrɛ nin kuma kama kun. Ni e ma furu ne ma e wo dunankɛ ne t'aw si to yen. E su bɛ dunankɛ su. O ye ni dunankɛ cɛla dɛ ne kɔni ta fanfɛla kɔni ne ka foyi. Kana dala minɛ sa. Mun na? Kana n'i dala minɛ. Ee n'i dala minɛ e ko cogo di? Kana dala minɛ. E ka don sa n'i bɛ se ka don kɔkɔ fɛ don. Kana dala minɛ sa. N'i dala minɛ i kɔni tɛ se ka na ne bugɔ yan. I tɛ se ka na ne bugɔ yan. Komi e bolila wa? Awɔ. I kun kana boli kɛ. Awɔ o de ye ne diya ye. O de ye ne diya. Asa n bɛ sɔn fɛn min ma n bɛ sɔn nin ma n tɛ sɔn nin ma i ye maa min i b'a dɔn. Awɔ o bɛɛ ka ɲi. I b'a dɔn. O bɛɛ ka ɲi. I bɛ tugu la de i b'a dɔn. I n'a forokila jugu yi. Dunankɛ fana e n'a a n'a ɲɛ kilikoli i b'a ko warabilen ɲɛ. E na ba e n'a cɛ i bɛ ka muso ni cɛw bila ɲɔgɔn na dugu kɔnɔ yen. Nin ye kɔlɔkɔ ye. Wala e tɛ dunan ɲɛnama ye. E tɛ dunan ɲɛnama ye i bɛ taa ka bɔ yan. Bi bɛ an b'i gɛn. E n'a cɛ dunankɛ nabali. N'a fɔra ko n'i yɛrɛ tɛ maloya la ko ya e cɛtɔ aw cɛ dama e bɛ e k'e lajɛ n'a forokiya piriparalen e maa piripara yɛrɛ de musoko kama i ni ala cɛ ni foro e ka nin lajɛ bani hali i tɛ maloya han ne ka sira foyi t'a la aw cɛ damaw de don ni min ka muru da jɛra o bɛ taa ni ne ye o kelen de don ye ni min ka muru da jɛra dɔrɔn o bɛ taa ni ne ye de n'i b'i yɛrɛ jɔ i cɛya jɔyɔrɔ la i jɔ i cɛya jɔyɔrɔ la n'i t'i jɔ i cɛya jɔyɔrɔ la o kelen don championnat ko de don. Alu, ça va? Ça va. Ni e ta to yen. N Aïcha ka fɛn d'a ma. I wuli fura in depuis e nana dugu in kɔnɔ yen e tigi Asa mina ka digi bolo yen yɔrɔ e t'a kalama ka furuko de tɛmɛ ne ni Asa cɛ depuis e nana dugu in kɔnɔ yen i bɛ ka anw bɛɛ ka an muso ni cɛ k'u kun kari ɲɔgɔn na de. Amadu. Asa yɛrɛ ko k'a sɔnna ko ne bɛna furu k'a sɔnna k'a bɛna jaabi di ne ma a kan ka jaabi di ne ma waati min na e donna an ka dugu in kɔnɔ yen depuis e donna an ka dugu in kɔnɔ dɔrɔn Asa ye ne fɛla ye ka to yen de pewu. E wulu fɔra yen ni e m'a fɔra Asa la ni e m'a fɔra Asa la ne b'i ju tigɛ k'i k'a tigɛ k'a don i nun na k'i gan kɛnɛ tigɛ ka kaba kɛnɛ tigɛ i jija dɛ. O kuma jumɛn tuguni? Kuma jumɛn e bɛ min na i b'a dɔn n'i ma i ka wulu fɔra an daminɛ i m'a daminɛ kana dabila ne kɔni t'a fɛ ni Asa ma furu ne ma han n b'i k'a tigɛ k'a don f'i nun na i jija fɛ. Sawa. Aïcha. Ayi ne mago tun bɛ e la. Ah, quoi dire? Ne ko e ta ni mun de ɲagami dugu kɔnɔ tan? Ka mun ɲagami dugu kɔnɔ cogo di? E m'a fɔ ne ye ko e ma furu wa? Ah, ne ma furu kɛ. Baasi t'a la. Mais Amadu de bɛ ka yaala k'a bɛna ne faga ko ka d'a kan ko ne bɛ ka e minɛ ka bila yan nɔ. Ah, ne tɛ ka ne faamu dɛ, mun de bɛ yen nɔ? Foyi tɛ yen. Amadu bɛ ne ka furu de la. N'o tɛ foyi wɛrɛ tɛ. Amadu ka dɔrɔmɛ kelen ma bɔ ne kɔ fɔlɔ. Baasi t'a la. Ɔ ne ye tɛmɛsenna maa ye. A y'a ka ko ɲɛnabɔ a ɲɔgɔn cɛ. Foyi ma tɛmɛ ne ni e cɛ. Taa i ni Amadu ka nin réglé. I y'a faamu wa? Ne ka da foyi tɛ na, ne ye tɛmɛsennama ye. Aw bɛna ne sen don nin na mun na? Ee Saka, i fana ka faamuya sa. Ka jumɛn faamu? Ee. Ayisa, ne tɛ dɔ dɔn. Taa i ni Amadu a k'a ka nin ko in kɛ. I y'a faamu? Fɛn ma tɛmɛ ne ni e ɲɔgɔn cɛ, wa fɛn tɛna tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ. I y'a faamu wa? Ne ye tɛmɛsennama de ye. I y'a mɛn? Taa taa yɛrɛ de. Ee Saka, ayi ne kɔni tɛ taa Saka. E tɛ taa wa? Ayi ne tɛ. Payi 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 payi. Ne tɛ. Bamananw ko de ko don bɛɛ ye zon ta ye, mɛ don kelen ko ye fɛntigi ta dɛ. Bi y'an fila bɛɛ minɛ. Ayisa, e yɛrɛ b'a fɔ ne ko fɛn tɛ e e ma deli ka se Saka fɛ. Fɛn tɛ ne ni Saka cɛ. Fɛn tɛ e Saka cɛ, e b'a fɔ e tɛ s'a fɛ. Amadu, Amadu, i jɔ. K'a jɔ ko mun An kɛra? bɛ kuma ɲɛfɔ, ne yɛrɛ de b'a la n k'a ka taga, ne bɛ ka fɛɛrɛ de kɛ walasa ka taa a n'e ka ko ka se ka dilan, ne yɛrɛ bɛ k'o kuma de fɔ. Saka, e yɛrɛ filɛ, ne fɛ e ye dunan ɲuman ye, e ye kalabandi de ye. Depuis yen ne e bɛna sira la, ne b'a fɔ ni e ye yan bilen, n b'i fɔlɔ tigɛ. N y'a f'i ye, n b'a f'i ye. Dɛsɛ joli? I t'a kelen, Ayisa t'a kelen. Ayisa, n'an k'i kan tigɛ. K'an kan tigɛ wa? N'an k'i kan tigɛ, Ayisa. E tigɛ ka kɛnɛ bi. Ne tɛ taa yɔrɔ Amadu, i bolo dɛ dusu ka ban sa. si. I ka muso, Saka. ne ye tɛmɛsennama ye, e ka muso de don. I b'a furu. E de y'a to a murutira ne ma dɛ, ne ko k'a ka na n ka kan tigɛ ou bien sa. Ama Saka, e fana bisetigi ye siran na wa? Ne ne sen tɛ nin na. Ayi, Ne sen tɛ aw ka nin ko in O ma e fana bɛ ka E de jɔ. nana ko in bɛɛ ɲini. E de ko in bɛɛ ɲini. I y'a faamu wa? A y'a ɲɛnabɔ a ni ɲɔgɔn cɛ. Ne kɔni tɛ taga. I ka muso minɛ a ka taa, a y'a ɲɛnabɔ a ni ɲɔgɔn cɛ. Ayisa, k'i ka bɔ. Ne tɛ bɔ. Ayisa bɔ. Walayi ne tɛ bɔ. I ka bɔ Ayisa. Ne tɛ bɔ. Ayisa bɔ. Ne tɛ bɔ. Ayisa, i bɛ bɔ ou bien i tɛ bɔ? Ayisa, i bɛ bɔ ou bien i tɛ bɔ? I ni Ala ye julankɛ ka na tile kan bi girin girin. Ni wuli bɔra a tɛ sɔn, hali a ɲɛ da mɔgɔ muso kan kuma k'a bɛ kuma fɛ. Cɛfɛn, n'i ka sanu woro ye, ni julankɛ ko k'a bɛ ɲɛ ta a tɛ kan, i ka kiri ci ka kɔbɔ bila la, ala kana se ka tagama k'a kɛ namara ye. N nana dankun kan, ni i san woro jɛman la, i b'i ta ta, n'a bɛ ɲɛ, i ka n ta di yan. I y'a ye sisan, e m'a ye, woro jɛman n y'a fili a dabiri la, a jana dɔrɔn n y'a fili, a woro y'i jan dɔrɔn a y'a dabiri, o b'a yira ko nin ye dunankɛ ka ko datugutɔ dɔ ye pewu. E y'a di ni hɛrɛ. B'a dabila. Ni ye dankantɔ de dunankɛ ka ko la sa, ni ale y'a ye an na k'a fɔ ko ale ye dunan jugu ye, an fana bɛna yira an ka dugu la k'a fɔ dunankɛ ye an fana ye duguden jugu ye. Bamananw ko de ko ni dunan ɲuman nana, i b'a kunbɛn ni ɲumanya ye, mɛ ni dunan jugu nana, i b'a kunbɛn ni juguya ye. Dunan dan ye tile 3 de, a b'a nakun fɔ. Ka bara muso ma ten, e ni a jɛ ka dugu kɔnɔ ka muso ni cɛ kun kɔrɔ ɲɔgɔn na ten, han, i ka di mun ye, i man di mun ye, o bɛɛ kɛra i jugu ye. Nin ye misi bilen kun ye, nin ye ko bilen de ye, nin ye misi finman kun ye, ka i ka ko dɔ dibi la, o de bɛ nin kɛ. Dunankɛ, n b'a yɛlɛma kɛ nanbara ye k'a bila kofilen kɔnɔ fo ka taa sa. Hali a maminɛmuso n'a dira ma, ale sɔn ka k'a fɔ ko k'a bɛ kulonkɛ kɛ bila la o fɛ. Misibilen, i kunbilen de filɛ ne bolo yen. Dunankɛ, an b'a nacogo ye cogo min, an kana taa cogo ye. N'a bɔra, a sen kana don dugu kɔnɔ bilen. Voilà. Nin dunankɛ ka ko bannen sisan. Ayi ayi, ani sababa bɛnna. I m'a ye o bɔlen ye, i m'a ye o bɔlen n ka baara la. Nin ye dunankɛ de donna dingɛ kɔnɔ yen pewu. Ka misi bilen k'u kɛ ka datugu, ka misi fin k'u kɛ ka datugu, ka don ko bilen la, ka don dibi la. Nin y'a ka ko bannen. I m'a ye bara couleur bɛ ka yɛlɛma. Nin ye bara filanan de ye. Nka fɛn bɛɛ bɛ nin de kɔnɔ. N'i y'a mɛn ko jafɛrɛ, nin de sababu don. N'i y'a fɛ ko kunbiri, nin de sababu don. N'i y'a mɛn ko nasi, nin de sababu don. I m'a ye nin fana bɛ ka don dibi la. Dunankɛ i ka ko banna o. I m'a ye worojɛ yɛrɛ filɛ nin a bɛ ka commencer ka fin dɔɔni dɔɔni. N'a ye k'a ka ko don dibi la, ka ko don ko bilen la, o de filɛ nin tɛ. Dunankɛ i ka ko banna. Sisan de n kan ka Asa ko ni fura min ye, n bɛ n'o de kari sisan. Parce que an filɛ an sɔn an bɛ sɔnni kɛ yɔrɔ min na yen, an bɛ baara kɛ nin ne ma kɔrɔbɔ fewu, an bɛ sɔnni kɛ yɔrɔ min na, an bɛ fura bɔ yen dɛ. N'a ma ɲɛ an bɛ fura bɔ, an b'a kɛ de mun ka jan n'a bɛɛ ye, an b'o k'a laban ye. Saka. Wallahi na cogo ɲɛna. Saka, e tun ye mɔgɔ bila ka taa ne wele yan. Maka, ne ye mɔgɔ bila k'i wele. N'i ma ɲinɛ ma, ne ko banna. E mun na Saka? Maa min ma bɔ. E yɔrɔ ne kɔni ne nana a ka dugu in na yan. Tile damadɔni ko n bɛna sigi ka taa. Awɔ awɔ awɔ. Ɔ, a ka den dɔ ko jumɛn yɛrɛ ko Ayisa wa bɛ jumɛn? Ah, Ayisa wa? Awɔ. Fɔlen ba in. Ko Ayisa dɔrɔn, ne kɔni b'o de dɔn a la. Sisan, a bɔra kalama ko ne nana, a bɛ to ka na tew di ne ma. A bɛna dumuni di ne ma, an bɛ baro kɛ. Bon, o ma tɛmɛ tile 2 kan. Amadu de filɛ nin ye ka sira tigɛ ne ye ka na ne kɛlɛ diyagoya la ko y'ale mamuso ko ko bɛ ne ni o cɛ. Alors que maa min m'a bɔ foyi tɛ ne waliden cɛ walahi. Ne tɛ se ka taa butigi la bilen. Ne tɛ se ka taa yɔrɔ si bilen ni Amadu jɔ tɛ ne ma ko f'a k'i kun tigɛ. Ne kɔni nana e de ka kuma fɛ dɛ. N b'i deli yɛrɛ de kuma fɛ i k'a fɔ a ye k'a fɔ ko fɛn t'a n'a ka muso cɛ walahi. A tun bɛ ka na n bonya dɔrɔn de. Ne yɛrɛ ko a ma n denni ma n k'a kana se ne fɛ yen fiyewu. Saka. Saka, e mun kelen de kɛ sa o e k'o fɔ sa. Amadu tɛ se ka sira fana tigɛ e la dugu in kɔnɔna la yan. O tɛ se ka kɛ o. Maka, walahi n bɛ n kale ne fɛ yen. Muso in de bɛ to ka na dumuni na. Mais kana dumuni dɔrɔn di. Ne hakili la Amadu fana man ka sira tigɛ, n ko ye ɲumanya de. Ɔ, n'o de fɔ Amadu ye. N t'a dɔn fɛn min tɛmɛna n'a ni Ayisa cɛ, n'o de tun bɛ k'a bila hakili n'a o y'a to a y'a bila hakili la k'a fɔ ko fɛn bɛ ne ni ale ka muso cɛ. Ayisa yɛrɛ ma fɔ ne ye k'a furulen don. Mais a ma sɔn a ma furu ko Amadu ko k'a bɛ fɛ ka furu. Ɔ, o bɛɛ ye ko wɛrɛ ye sa. Ne ko ma ko kana ne sen don ka ko la, k'a ɲɛnabɔ ɲuman ye. Amadu ye sira tigɛ ne na. Saka. Ne bese t'a bolo, marifa b'a bolo. Kunun ko ta kun ye fɛn dingɛ sen na. Ayi. Tiɲɛ na fa wulila Amadu la, mais n b'a dɔn Amadu ye cɛ min ye, a ka farin kojugu. N'a ko k'a b'a bolo su ɲɛ la, yɔrɔnin kelen de don. Parce que a bɛ boli sɔn, a bɛ sɔnni kɛ yɛrɛ de. I ye bolitigi belebele de don. N ko dugu in kɔnɔ yan, an si jama fara ɲa. Kuma fɛ. N ma kuma fɛ, a ma ɲi dɛ. Ne dun taatɔ don, ne bɛ taga. Kuma fɛ, i y'a faamu, a ka sira dali ne ma ne ka se ka taa. A bɛ dugu bɔda la, a bɛ don da la, komi n'a fɔ maa min pan pan n'a yɛrɛ. Saka, ni Ala sɔnna ma, n bɛ taa Amadu fɛ, n bɛ taa kuma n'a ye. Tiɲɛ yɛrɛ la, a bɛ kɛwale min na, a k'a dabila. Ni dunan nana dugu kɔnɔ, o ma se a ko ɲɛɲini fɔlɔ yanni kɛ fanga don a la. Mais ni Ala sɔnna, n bɛ taa kuma fɛ, a bɛ sira dayɛlɛ. I y'a faamu? N bɛna fɔlɔ. Saka, n bɛ na. Ni Ala sɔnna, n bɛ taa kuma fɛ. I hakili latigɛ, nin y'a bannen pewu. Kɔnɔnafili dabila. N bɛna han, n bɛ taa kuma fɛ. O bɛ diya n ye vraiment. Cɛ. I bɔra ni ɲɔgɔn na. Bayi bayi bayi. Amadu. Amadu. Mama. Kɔri baasi la kɔni? Baasi. Aba. I yɛrɛ dun? Amadu ne tagatɔla e fɛ. Mama a ka di? A ka di. Sinon ne yɛrɛ kun ne sen kun ka teli. Ko Ala ka taara n'a ka ci dɛ Amadu. Ɔ ko min bɛ tuguni? An ka dunankɛ. Mama ko Sara. A kana fɔ a bɛ dɔ fara Sara. Awɔ. Dunankɛ in ja? Awɔ. La ilaha. A ko mun? Ko e b'an ka sila tigɛ a ɲa dugu in kɔnɔ k'a tɛ se ka taa diɲɛ yɔrɔ si n'i mana a mana taa yɔrɔ o yɔrɔ i b'a ɲa. Maka kori e bɔra ne dunankɛ fɛ sisan. Awɔ ne bɔra yen. Ayisa digilen b'a bolo. Ayi Ayisa walahi Ayisa tɛ. A digilen t'a bolo so kelen den kɔnɔ. Ayi. I b'a kalama i k'a fɔ dunankɛ aw ka dunankɛ tɛ maa ɲɛnama ye. Dunankɛ nana depuis dunankɛ nana dugu kɔnɔ ka i ni da ne maminɛmuso ka kɛlɛ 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 k'a tɛ fara a la. I bɔra o ɲɔgɔnna na. Amadu. Amadu. N b'ale ka fari kojugu. N b'ale ka fari kojugu. Mais sabali sabali dɔɔni. Mais i jɔ. N'o tɛ dunankɛ yɛrɛ kɔni ne ma dunankɛ a ye ne wele ko n ka kangari de ye k'e ka yafa n ma i y'a faamu ka ale yɛrɛ ye Ayisa gɛn ko Ayisa ka fara a la. Tɛ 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 dunankɛ su ni tile dunankɛ bɛ taa Ayisa bɛ taa dunankɛ fɛ a bɛ i su kɔnɔ ka i kun turu a la. N ko Amadu olu ye kiliyan kumaw de ye Amadu n faamu i b'a dɔn ne ni e de bɛ dugu kelen na dunankɛ nara de a bɛ n'a ta di tiɲɛ t'a ni Ayisa ka kanu na. Dunankɛ yɛrɛ ko ne ma ko Ayisa bɛ to ka taa dumuni d'a ma. Ne ye Ayisa koro ko Ayisa don o don ne ye fɔ e bɛ taa min k'a bɛ to ka taa dumuni di dunankɛ ma. Don dɔ nabali dunankɛ na don ne yɛrɛ de du ɲini ka di dunankɛ ma dugu kɔnɔ yan. Amadu ni n y'a faamu i ka fari kojugu n b'a dɔn i bɛ se k'i bolo fila sɔrɔ dunankɛ in ɲɛ la mais sabali an ka tabiya to yen o fɔlɔ la ni dunan tun nana dugu kɔnɔ n ko dutigiw de bɛ kini tobi k'a di muso ma ka taa di dunankɛ ma. Mais ne y'o kɛ ne y'o bɛɛ kɛ ni keleya kuma ni fɛnw ye ka tila ka n'a cɛ ka cɛ ni minɛ k'a siri k'a da kun a n'a cɛ ka lafiya n'a taara e ka dugu la sa a bɛna mun fɔ. Ni e ka fɔ kun tɛ cɛ i kun ye dunankɛ kun ye ne jigila musa yɛrɛ. K'i ka yafa ma ale ma taa dabɔ nin kama ale yɛrɛ t'a dɔn ko muso furulen don i b'a dɔn bonya ma bonya kɔni n'i ye bonya kɛ mɔgɔ ye a ka d'a ye bonya de kama a bɛ ka kɛ Amadu. K'i ka sabali i ka yafa ma sini yɛrɛ ale bɛ sini bɛɛ a bɛna taa. A ka taa dɛ tuna ni n taara n ka n mamuso digilen sɔrɔ a bolo yen ni n mamuso minɛ digilen sɔrɔ a bolo soni kɔnɔ yen n bɛ fɛn kɛ a ma tɛmɛ mun ye. Amadu ne b'a la e ka fari kojugu i ka fari. E yɛrɛ ka don dugu in kɔnɔ yan mɔgɔ si tɛ e ka cɛya la yan. E yɛrɛ k'a lajɛ e n'a cɛ depuis dunankɛ nana don min na ni dunankɛ b'i miiri e n'a cɛ ale yɛrɛ kan ka tugu ne mamuso quoi. O tɛ ju o tɛ kilicibaliya ya. O ye tiɲɛ ye. O tɛ kilicibaliya o tɛ ka jɔ n ka minɛnw na. Sabali sabali sabali. Ni ko de. N bɛna min f'i ye. Ala kama yafa ma yafa ma an bɛɛ ka dunan de don yafa ma i y'a faamu yafa ma yɛrɛ yɛrɛ de a bi an b'i deli i ka fara dunankɛ la ka yafa ma sini bɛɛ a bɛna taa. Ni ko de. I y'a faamu sabali parce que i ka fari kojugu i ka fari o ye fariya dan ye. Maga n fana bɛ layidu kelen d'i ma. Ni ko de. Awɔ. Ala ni dɔgɔninya danbe kama. Awɔ. Ala ni dɔgɔninya danbe kama. Awɔ. Don ladon kama. Awɔ. Ne bɛ jɛ dunankɛ kɔ nin ko kelen na. Awɔ. Ni dunankɛ ma taa sini. N'a sira ka tile sini. Ne dɔgɔnin ne halala ye. Amadu hami o kɔrɔ b'a jira kɛlɛ ma ban mais a bɛna taa sini ni Ala sɔnna ma min ka gɛlɛn e k'a confirmer dɔrɔn k'a fɔ awɔ tiɲɛ na ne yafara. Ni yafara a yɛrɛ diyara ne ye parce que sabula ne ni e an bɛɛ de bɛ dugu kelen kɔnɔ Amadu ni ne dɛsɛra e la o ni ne dɛsɛra e la jɔn bɛ n'i lasɔn. Maga ne yafara. Ne yafara. Yafa ma. Ne yafara. I yafara. Ne yafara. Ni ne kun t'a dɔn dɛ ne yɛrɛ kun b'a fɔ ka yɛrɛ kɛ cɛbaga ye n kun b'a fɛ ka tɛmɛ dunankɛ ka da fan fɛ ne kun tɛmɛtɔ dunankɛ kari kɔnɔ ni kun y'a ye k'a sɔrɔ ne Asa digilen b'a kɔnɔ ou bien ni kun ye samara fila ye da la e yɛrɛ ɲɛ b'a la o ne ye misifin ku de misi bilen o ku de filɛ n da. Alahu akibaru. Sinon i yɛrɛ kun ye baara daminɛ ka ban. Amadu sabali n b'a dɔn i ye kojugukɛlaw de ye. A ka ɲi. I bɛ kojugu min na jamana in kɔnɔ a ka ca kojugu. Mais ne deli e jira sa i ka taa i ka cɛ so kɔnɔ nin ka k'a ko banni ye ne yɛrɛ tun man ka taa e de fɛ komi alihamudulilayi an ye ɲɔgɔn ye sira sanfɛ ne fana mɛnna segin n bɛ taa t'e fɔ dunankɛ ye n ko tiɲɛ na n ko Amadu yafara. A fɔ a ka gɛlɛn dɛ ne bɛ taa a fɔ a ka gɛlɛn dɛ. Ayi kan bɛn. Ala ka se ni ɲuman ye i dan sɔgɔ i ni ko i ni taa i ni sisi walahi nin man balan Amadu i y'a ko to ne t'a la jamana in kɔnɔna la walahi nin man balan a mɛna fɔlɔ han Ala ka se ni ɲuman ye. Nin ye dunankɛ fiyɛtɔ de ta sisan ko in k'a ko k'a bɛ taa sini n t'a fɛ A ka taa bi wula in na bɛɛ. N t'a fɛ bi wula in na bɛɛ a ka taa yɛrɛ de. N b'a fɛ a ka taa bi wula in na bɛɛ. Nin y'a fiyɛtɔ de ta. Ni dunankɛ mana kɛ tɛmɛfɛn ye yan nɔ, komi yan de ye dugu donda ye, n'a kɛra tɛmɛfɛn ye yan nɔ, n'a sen donna ni kori in na, ne ka samara bɔra cogo min na nin, dunankɛ ka samara ka bɔ ten, a kana an ka dugu donda ye, a ka taa kɔ kan, a kana segin ɲɛfɛ fewu. Wa hɔn. Jafra y'a yira ko dunankɛ ta dɔ de filɛ, e ma a bɛ ka taa n'a ye, a bɛ ka taa n'a ye. Maa y'a kɛ Ala k'o kɛ, maa ma kɛ Ala k'o kɛ. Ni maa ye dunankɛ kɛ Ala k'o gɛn, ni maa ma gɛn Ala ka gɛn, ni Jafra sɔnna a ka gɛn, n'a ma sɔn a ka gɛn. Voilà, nin ye dankarilen ye sisan. Ni dunankɛ ka ko bannen sisan. An tile. Taa. E nana mun ɲini yan nɔ? Ka na mun ɲini wa Saka? Taa e ka bɔ yan. Ka taa wa? E nana mun ɲini yan nɔ? Den ko i tɛ sabali. Han? Ne taatɔ wula in na koyi. Wula ne taatɔ ne kɛtɔ de k'i ka minɛnw cɛ ka taa. Ka taa wa Saka? E ne tɛmɛ ba i bɛna bali fu bɛn ne kan ka ban. Ne n'i ka cɛ bɔra kuma na, ne mɔgɔ bila ka kuma fɛ. Walasa a k'a dɔn k'a fɔ ko ne nɔ tɛ. I y'a faamu? E de bɛ k'i ni da ne ni kan diyagoya. Donc Ala yɛrɛ de ko fɔ. N ti mankan fɛ dɛ. Amadu bɛ se ka bɔ fan min fɛ yan nɔ. E ka taa yɛrɛ de k'i den ye. Ee Saka maso masa. Ala ka masa. Ka n'i bugu dɛ. Ee e ka taa. Ka taa wa Saka? Ee ne ye tɛmɛsennama ye. I n'i ka cɛ a komi furu ko projet kun b'a ɲɔgɔn tigɛ ban. Ne tɛna o tiɲɛ dɛ. Ne nɔ t'o ye. Ee tɛmɛsennama ne fɛ k'e ta ye bonya ni fɛn ne bɛ n'i da ne kan. Ee ne taatɔ don bi i y'a faamu wa? K'an bɛn. K'an bɛn. K'an bɛn. O cogo la. Ayi nin ye kabako ye. E dun tɛna taa ka ne to yen. Dugu bɔda ye kelen de. E bɛ bɔ e bɛ taa ne sɔrɔ dugu bɔda la yen. E ni ne an bɛ taga ɲɔgɔn fɛ de. E tɛ taa ka ne to yen cogo si la. Ee n bɛ taa n jɔ dugu bɔda la k'i makɔnɔ de. E ni ne an bɛ taga ɲɔgɔn fɛ de. Ne tɛ fara e la yɛrɛ de. An tile. A b'a ni tile. I, Aïssa. Ça va? Ko ka ɲi. I bɛ diya? Dɔɔni. Ne ma e yɛrɛ ta de fɔ. An mun na? I, depuis wolo n'an bɔra ɲɔgɔn kan nin y'a simini kelen ye. Ne kan k'i ye. Ko de ka ca sa. Aw muso kɔni wagati bɛɛ aw da la wɔlɔn cɛ. N b'i wele telefɔni na n t'i sɔrɔ. Ka taa aw ka du fana kɔnɔ i tɛ ye. Ka t'i terimuso fɛ i tɛ ye. Tiɲɛ na a cayara. Non, ne yɛrɛ ma se ka foyi de faamu e ka ko ni wagati laban na ne ma se ka foyi de faamu e ka ko. Han? Faamuya sa. Il paraît que ça ko Saka ani Dɔngɔnɔ. K'i bɛ ka dugu i bɛ ka dugu wuli k'a jɔ a kun ne ma se ka foyi de faamuya la. Ninnu yɛrɛ ka ko ne yɛrɛ ma se ka foyi de faamu ninnu ka ko. U b'a fɔ ko musomanin dan ye ne kelen ni dugu in kɔnɔ. Ne yɛrɛ ma se ka foyi de faamuya nin ko in na. N'a ma ɲa. N'a ma ɲa ne bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen nɔfɛ. Ni Ala sɔnna ma sini bɛɛ ka jeliba bila ka taa aw fɛ ka taa wɔrɔ bɔ. Ni ne ma wɔrɔ bɔ n tɛ lafiya. Parce que sabula muso bɛ to n'a yɛrɛ ma tɛ vraiment a ka di ne ye an ka ko kɛ sɛbɛ ye n'an m'a ko kɛ sɛbɛ dɔrɔn a ma ɲi. I y'a faamu wa? Tiɲɛ na ne bɛ taa ni woro ye aw fɛ walasa n ka se k'i furu. N'o tɛ e Amadu o Dɔngɔnɔ Amadu ni Saka e n'a tɛ nu c'est quoi non ne ma se ka foyi de faamuya ninnu ta in dɛ. I b'a fɔ musomanin dan ye ne kelen dugu in kɔnɔ. Ok mais n bɛna min gɛlɛya i ma. I jija kana ne janfa dɛ. Ayi n t'i janfa. I jija kana janfa dɛ. Furu. I b'a dɔn pɛrɛ. C'est quoi diɲɛ kɔnɔ ne bɛ mɔgɔ min fɛ diɲɛ kɔnɔ o ye e de ye. N ko ne min e ye dɔrɔn ne tɛ lafiya. Non balo ça veut dire quoi vraiment je t'aime toi n t'a dɔn n b'a f'i ye cogo min na i yɛrɛ ka se k'a dɔn. Ne yɛrɛ fɛnɛ bɛ fɛ sa walayi ne yɛrɛ bɛ. Olu dabila sa han. I y'a mɛn wala i b'a. Awɔ je t'aime toi. Donc a yɛrɛ ka di ye. A tɛ tɛmɛ a ta kan. E na ne fɛ ka dunankɛ de bɛ ne muso kan. E na tɛ Makan, e duguden, e de bɛ ne muso kan. E Makan, i t'i miiri. Han? Donc ne e lahalaya bɛɛ de fɛn ta kori. Mais ne b'a fɛ de. E b'a fɛ? Awɔ. Awɔ, a fana b'i fɛ. E cogo di ta? A b'i fɛ, e b'a fɛ o, a fana b'i fɛ. A fana b'i fɛ. E b'a fɛ, a fana b'i fɛ. Awɔ. Makan, e b'a fɛ, halisa bɛ e fɛ, e fana bɛ halisa fɛ. Ne bɛ ka nkalon da dunankɛ la, e n'a kɛ n bɛ ɲini ka kɛ sugukɔnɔ woro la. E bɛ ka ne i e bɛ fo k'i ban labɔ a kama. E Makan, i miiri. Ne mun de kɛ sa? Ne mun de kɛ e k'o fɔ ne sa? Ah non, ninnu ma ɲi sa. Makan, i miiri dɛ. Bɛɛ kana nin kɛ ne la fo e. Ne mun de kɛ? Ne bɛ k'a fɔ ye, asa bɛ ka n ka malo bɛɛ ban ka taa di dunankɛ ma, a bɛ ka n ka tew bɛɛ san. E ni Ala cɛ, e bɛ taa i sigi i sen dan ban kan. Je t'aime toi, je t'aime moi, i ka di n ye, n ka di. E Makan. Amadu, n bɛna min fɛ, e ma se ka don woroba nɔfɛ woro jalanin kɔ. Amadu, i ma se ka foyi de kɛ. Wo bɛɛ la i bɛna mun? Makan, e b'o de fɔ ne ma, jahanamaden, e b'o de fɔ ne ma, e b'o de fɔ ne ma. E ta nin ɲɛ bɛ ne kɔnɔ. N b'i fa tɔgɔ, n b'i ba tɔgɔ dɔn. E bɛ e kɛlɛ dɛ, hali Mamadu Darame n b'a dɔn, a bɛ taa lakali o. Nin y'a ye, e bɛ ka don da so kɔnɔ k'i ban labɔ i da kɛnɛ ma, i ɲɛ bɛ don da de la. N'i ma i ka so da gere la, n b'a fɔ ko tu. Kunbere, ni Makan nana yan k'a bɛna don a ka da fɛ, i ka da latunu, i ka so gere. N'a sera, n'a hali n'a ye kogo ta ka don, ou bien n'a donna fenêtre fɛ, ala ka to i ka so bin a kan. Hali a ka so siri, i b'a bɛɛ latunu.